tigi yɛrɛ k'aw fo aw ka baara kɔnɔna na professionnel yɛrɛ kɔnɔna na parce que mɔgɔw b'a lajɛ an bɛ chaîne in lajɛ kosɛbɛ donc a ka ca Ala fɛ jamaba fɛnɛ sigilen don aw ka téléspectateur bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ fo k'a tigi yɛrɛ fo aw ka baara kɔnɔ pour que ka se ka société yɛrɛ lataa ɲɛ. Ok, Adama o de ye Eco Ferme promoteur ye donc bi an ka baro bɛna boli bagan mara ani sɛnɛ de kɔnɔna la. Adama i bɛ se k'a fɔ an ye Eco Ferme yɛrɛ e y'a daminɛ san jumɛn? Alhamdulillah ne ka pour que k'a f'i ɲɛna fɔlɔ ne tɔgɔ ko Adama Berté donc ne bɛ foro bɛ ne bolo Sibi foro in ye hectare 50 donc hectare 50 in kɔnɔna na ne ye foro in tɔgɔ kɛ Eco Ferme P3 donc P fɔlɔ o ye polyculture ye P filanan o ye pisciculture ye ani P sabanan o ye poly élevage ye donc ne ka yɔrɔ in na ne ka ferme ye ferme fɔlɔ ye où i bɛ fɛn saba in bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ bagan mara sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ sɛnɛ sɔrɔ a kɔnɔ ani i bɛ jɛgɛ mara yɔrɔ fɛnɛ b'a kɔnɔna na donc ne y'o de créé depuis 2000 ne y'ale créé 2012 ne taara Jolibani ani Bamako cɛ bɛ 50 km la ne bɛ taga Kuremali sira la ferme in bɛ yen donc ne kɔni ye fɛn caman k'a kɔnɔ pour que ka se ka mɔgɔw bila sira sɛnɛ bagan mara ani jɛgɛ mara taabolo sanfɛ. Adama mun de y'i motivé ka projet yɛrɛ créer? Ɲininkali diyara n ye ne ba mun ye ne motivé ka projet in créer ne y'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ yan ne ka baara fɔlɔ tun bɛ ne tun bɛ transit de kɛ donc ne tun bɛ Abidjan port représenté Mali la donc o hokumu kɔnɔna na ne y'a jateminɛ k'a fɔ maliyɛnw bɛ fɛn bɛɛ san ka bɔ kɔkan ka na fɛn bɛɛ fɛn sugu o sugu bɛ a bɛɛ bɛ na ka bɔ kɔkan donc a sera tuma dɔ la ne yɛrɛ ko n ko est ce que ne bɛna laban donc an yɛrɛ ka se ka fɛn dɔ kɛ yan donc sɛnɛ ta kɔnɔna na bagan mara ta kɔnɔna na ni jɛgɛ mara ta la ne fana ye yɔrɔ in san ka se k'o baara kɛ mais ma dan o dɔrɔn ma parce que n y'a jateminɛ k'a fɔ Mali kɔnɔ yan nin baara saba nin a lakodɔnnen tɛ a kɛcogo dɔnnen tɛ donc n y'a jateminɛ ka se ka école fara kan ani ka se ka na ni mɔgɔw ye kɔkan ani hakilina kuraw caman ye innovation caman ye k'o fara n tun bɛ mun kɛ kɔrɔlen kan. École i yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'i ye école dɔ dayɛlɛ école dayɛlɛla san jumɛn a bɛ foro la ou bien a bɛ yɔrɔ jumɛn? École nin bɛ foro la donc an ye école nin tɔgɔ da ne ba bɛ bɔ Tombouctou donc ne yɛrɛ ye école nin tɔgɔ da hôtel Tombouctou le centre Tombouctou donc o centre in kɔnɔna na an y'a jateminɛ k'a fɔ yan Mali kɔnɔ yan a ka di mɔgɔ caman ye ka bagan mara a ka di mɔgɔ caman ye ka sɛnɛ kɛ a ka di mɔgɔ caman ye ka se ka jɛgɛ mara mais u t'a kɛcogo dɔn donc an ye école de an y'a jateminɛ o de la ne y'a ye k'a fɔ o taɲa bi donc o kama de ne ye école créer ka se ka mɔgɔw bila o la a bɛ san caman bɔ an ni IPR bɛ ɲɔgɔn fɛ IPR de Katibugu o de ye école d'agriculture ye mais pratique to olu ta la donc an ye école mun créer i bɛ kalan kɛ mais en même temps i bɛ i dege a la a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na misiw bɛ yen jɛgɛw bɛ yen lemuru bɛ yen jaba bɛ yen donc maraîchage sɛnɛni i bolo bɛ mun na i ka kan ka mun kɛ ka se k'i yɛrɛ balo ka se k'i yɛrɛ ta an b'o de kalan kɛ an ka yɔrɔ la. Adama an y'a ye à partir de 10 formation dɔ bɛ na kɛ école in na a formation bɛ jumɛn de kan misiw bɛ mara cogo min na ou bien jɛgɛ bɛ mara cogo min na ou bien a bɛ sɛw de kan ou bien a bɛ fɛn jumɛn de kan? Ne b'a bɛɛ lajɛlen kan an bɛna formation mun kɛ a bɛ fɔ a ma de l'initiation dans le domaine agricole dans l'entrepreneuriat agricole donc o kɔrɔ de ye ka mɔgɔw degi tiɲɛ yɛrɛ la fɔlɔ mɔgɔ tile 10 in kɔnɔna na an bɛna jɛ ka kuma minnu kɛ ani formation mun kɛ ka se k'a jira mɔgɔw la bagan mara ye mun ye a nafa ye mun ye a taabolo ye mun ye a kɛcogo ye mun ye k'a jira mɔgɔw la jɛgɛ mara in a bɛ mara cogo jumɛn na jɛgɛ den bɛ wolo cogo jumɛn na jɛgɛ bɛ kɔrɔbaya cogo jumɛn na donc an bɛna se ka mɔgɔw la faamuya o kan ani nafa jumɛn b'a kɔnɔ ani gɛlɛya jumɛn b'a kɔnɔ dumuniko jumɛn b'a kɔnɔ en même temps a sabanan o ye bagan mara fɛnɛ taabolo la an ye formation an bɛna kɛ embauche bovine ani vache laitière fɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ misi jumɛn nɔnɔw ka ca
misi ninnu bɛ se ka ladon cogo jumɛn na misi ninnu bɛ lamara cogo jumɛn na ka se ka taga ni o bolo ninnu kan en même temps misi sugu jumɛn de bɛ mara Mali kɔnɔ donc ka se ko olu faamu minnu b'anw yɛrɛ bolo an b'o olu kɛcogo bɛ yen olu kɛyɔrɔ bɛ yen an b'olu fɛngɛ donc formation in bɛna minnu bɛ ka na ka bɔ i ye ɲininka la a diyara n ye parce que mɔgɔ minnu bɛna formation na fɛnɛ mɔgɔ minnu sigilen don Faransi dugukolo kan n'u ma se ka chance sɔrɔ ka baara sɔrɔ an bɛ ka na n'olu de ye pour que u ka na u fa dugu la segin so n'u seginna so u bɛna mun kɛ donc ka se ka sira don olu ma n'u nana don mun na u fana ka se k'u yɛrɛ ta ka se k'u yɛrɛ balo. Est-ce que école in dayɛlɛli sisan cɛ nin y'a formation fɔlɔ ou bien aw delila ka formation k'a la ka tɛmɛ? A bɛ san damadɔ bɔ ne bɛ ekɔliden o ekɔliden bɛ ka bɔ IPR de Katibugu la anw de bɛ ko olu ladon olu de ka formation de fin de cycle o bɛ labɛn ne de fɛ yen k'u ka rapport dilan ne de fɛ yen parce que yɔrɔ tɛ misaliya yɔrɔ mun bɛ ne fɛ yen an bɛna komi an yɛrɛ bɛ ka Inal TV wele u bɛna se yɔrɔ la n'Ala sɔnna ma foro yɛrɛ kɔnɔna na u yɛrɛ ka taga lajɛ u yɛrɛ ka se ka image ta k'a cari kosɛbɛ mais bi yɛrɛ la u bɛna dɔ ye parce que an bɛna image dɔ d'aw ma ka a yira k'a fɔ nin t'a fɔlɔ ye an bɛ to ka deli ka formation kɛ mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mɔgɔ wɛrɛw ka bɔ kɔkan ka na formation kɛli la école nin an m'a kɛ ni hakilina mun ye an ye école in sigi ni hakilina mun ye an ma sigi maliyɛnw dɔrɔn kama a sigira maliyɛnw kama a ka surun Laginɛ la ani sous région in bɛɛ lajɛlen a sigira olu bɛɛ lajɛlen de kama donc mɔgɔw bɛ se ka na cogo jumɛn na ka na fɛnw kalan ka fɛnw ɲɛdɔn ka sɔrɔ ka togo o ɲɔgɔnna kɛ u yɛrɛ bara. Maintenant n bɛ segin kɔ dɔɔni i ko ekɔlidenw bɛ bɔ Faransi de mun na u bɛ bɔ Faransi? A jateminɛna k'a fɔ o yɔrɔ la a jateminɛna k'a fɔ Faransi bɛɛ tɛ se ka kɛ bureau kɔnɔ baarakɛla ye donc Ala nana kɛ k'a fɔ tubabuw fɛnɛ fɛ yen u y'a jateminɛ k'a fɔ bɛɛ fɛnɛ tɛ se ka baara sɔrɔ yen donc Faransi ko fɛn bɛɛ serela sisan donc maliyɛn den minnu wolola yen u ka ca donc olu y'a jateminɛ k'a fɔ munna dɔw tɛ lasegin ka na yan u ka so u yɛrɛ kana se ka baara kɛ yan donc Faransi yɛrɛ b'u dɛmɛ o sira sanfɛ donc mun yɛrɛ ye fɛn yɛrɛ organiser baga ye a tɔgɔ ko Fatou donc je crois qu'ale yɛrɛ wololo o kɔnɔ ka mɔ o kɔnɔ donc o de la sisan ale yɛrɛ y'a ye k'a fɔ au lieu que olu bɛɛ ka to yen ale yɛrɛ nana ka agence dayɛlɛ Mali kɔnɔ yan o agence in tɔgɔ ko Aigo Concept donc o kɔni tiɲɛ yɛrɛ la depuis ale nana ale bɛ ka hakilinaw de dayɛlɛ pour que ka se ka segin so nɔgɔya mɔgɔ tɔw minnu sigilen don tunga fɛ. Ok, an ka émission sera a kuncɛyɔrɔ ma yan'o cɛ kumakan laban jumɛn de b'i bolo k'a fɔ jeunes diplômés sans emploi ye ani maliyɛnw yɛrɛ ani an ka état yɛrɛ u bɛ se ka mun de kɛ pour que nin suguya ka caya pour que baarakɛbaliya dɔ bɛ bɔ a la? K'i fo tuguni ba mais moi je pense que nin ko in kɔni aw bɛ ka n'a y'an yɛrɛ ka se ka ne kumakan ta ka se ka nin fɛngɛ kɛ a kɛ kun ye de pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen mun bɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ jeunes ninnu baara bɛɛ tɛ bureau kɔnɔ baara ye donc k'a yira k'a fɔ sɛnɛ don o bagan mara don o jɛgɛ mara don o yɔrɔ b'u bolo bi i kalanna o i ma kalan i bɛ se ka kalan kɛ ne bara i ka se k'i dege fɛn na mun bɛ se k'i ka i balo mun bɛ se k'i ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔni i ka taasira di i ma i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na mun ye gouvernement ta fanfɛla ye ne hakili la k'a fɔ ani hali particulier mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'a fɔ ko i bɛ fɛ i den ka fɛn dɔ ɲɛdɔn i bɛ se k'a bila ka na anw bara donc formation ninnu kɔnɔna na an bɛ formation sugu 4 de kɛ an bɛ formation modulaire kɛ komi an ni ninnu bɛna mun kɛ sisan o ye n'i bɛ fɛ ka formation kɛ tile kɔnɔ i bɛ fɛ ka formation kɛ tile kɔnɔ i bɛ se ka formation i bɛ na bi i bɛ fɛ ka dege mun na bi an b'i dege o la mais formation apprentissage bɛ yen o kɔrɔ k'e bɛna dɔrɔn ka fɛn kelen dege n'i fɛ ka kɛ misi marala ye i bɛna dɔrɔn ka misi dɔrɔn mara a bɛ se ka kɛ tuguni i bɛ fɛ ka kɛ ka jaba dɔrɔn de sɛnɛli ɲɛdɔn an bɛ se k'i dege o la donc apprentissage i bɛ fɛ ka formation min kɛ apprentissage la i bɛ fɛ ka fɛn min dege an b'i dege o la o kɔfɛ tuguni an bɛ formation continue kɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ e bɛ fɛ ka nin k'i ka baara ye an b'i dege o fɛnɛ na pour que i ka se o la donc ani formation professionnelle donc a bɛɛ lajɛlen dans tous les cas dɔ bɛ se ka taga a bɛ se ka taga semaine kelen na
fo ka taga se san 2 ma fo ka taa se diplôme yɛrɛ ma fo ka taa se formation diplomatique ma donc k'a yirila k'a fɔ anw fɛ bɛɛ lajɛlen place bɛ yen mɔgɔ kalannen mɔgɔ kalanbalo u bɛɛ lajɛlen place bɛ centre Timbuktu kɔnɔna na. Ok, donc i y'an ka wele jaabi i ye walawalali kan ye faamuyali caman sɔrɔla i ka kuma in kɔnɔna na donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka len di sira na formation na ne yɛrɛ natɔ de don Ala sɔnna. Inshallah. Ok, ni kun y'an ka émission ye an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka wagati wɛrɛ yira an na.